Therefore extend a hand of brotherhood to all my competitors and to all their supporters. Fanga sinamatɔn ka cɛbɔ Raila Odinga, ni ale tun ko ko fiɲɛ yira Kenya jamana ɲɛmɔgɔ sigi kalata la, ni a yirala k'a fɔ ko a kɛra basigi kɔnɔna la utukalo tile 9 labanna, ka jɛkulu min sigilen don ka kalata labɛn, olu mɔgɔw kɔni tilala. U y'a yira k'a fɔ ko walijugu dɔw tara ka se a ɲɛma. U ka jamana ka kubeda ye a yira k'a fɔ ko daluya fosi ma sɔrɔ mun bɛ nin kumakan ninnu sɛbɛntiya. U ye mun fɔ dɔrɔn, ko hakilila kalaman dɔw kɔni falen falen la. Jamana ɲɛmɔgɔ kalata mun kɛra san 2017 wagati la, kubeda ye jamana ɲɛmɔgɔya kalataw jaabiw bɔ a ma, mun kɛra a siɲɛ fɔlɔ ye farafinna nin sen na. Odinga, ni ale kun kɔkɔrɔma donnen don ni a fadenma ye ani jamana ɲɛmɔgɔ mun ka fanga sarati banna, Uhuru Kenyatta, Nairobi bɛɛdaw kɔnɔna la, basigi de kɔni bɛ yen nin jaabi ninnu dilen. John Oko, ni ale ye Nairobi jamana faba sigida mɔgɔ dɔ ye, ale ko ko nin kɔni ko kojugu don, ko nka an bɛ sɔn tribunal ka jaabi ma kosɔn. An bɛ William Ruto, an bɛ foli k'a ye, an b'a ɲini a fɛ a ka kɛ jamanadenw bɛɛ ka jamana ɲɛmɔgɔ ye. Ko mun ye Raila ye, ko wagati sera a ka sɛgɛn lafiɲɛbɔ kɛ, a kɛlen ka nin ko in jɛ siɲɛ 5. A nation where everyone shall be proud to call home.